Aw ni yantuma, an bɛna pâté de kɛ bi. Fɛɛrɛnin dɔ kɛlen don pâté in na. Mɔgɔ minnu ka pâté kɔnɔna tɛ mɔgɔw bolo, aw ka n'o fɛɛrɛ lajɛ ba ye. Cɔgɔnji fana b'a la ani tiramisu. Ale ye dessert mankan ye. An b'a daminɛ ni pâté fɔlɔ ye. Nin ye farini tilancɛ talen an fɛ, an b'o k'an ka tasa kɔnɔna na. An ka farini tɛntɛnnen ɲuman don dɛ. An bɛ fununan kuyɛri fitinin ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko k'a la ani kɔgɔ dɔɔnin dɔrɔn. An bɛ nɔnɔmugu kuyɛri ba ɲɛ 1 k'a la. Ale jɔyɔrɔba b'a la n'i t'a fɛ a ka tulu caman min. N'a sɔrɔla e de ye maa ye ko poivre mugu ni kow ka di ye i ka pâté la, i bɛ se k'a dɔɔnin fara kan dɛ. Nka o man di ne ye kosɛbɛ. An ka nɔnɔ tilancɛnin, an b'o ta, an b'o kɛ k'an ka farini lami. N'a sɔrɔla ko nɔnɔ t'i bolo, i bɛ se k'a nɔrɔbila ni ji ye. A bɛɛ n'a ja de don. An b'a gosili daminɛ ɲɔgɔn na sa. An kɔni b'an bɔbɔ fanga bɛɛ dɛrɛ a kan nin waati in na. Filadenw, a y'aw terikɛ bɔbɔ ye nin waati la dɛ. A donnen ɲuman ɲɔgɔn na dɔɔnin, an bɛ beurre k'a la. N'a sɔrɔla beurre t'i bolo, i bɛ tulu k'a la. A bɛɛ n'a ja de don. An b'a sɛbɛkɔrɔ dun ɲɔgɔn na kun. An b'a sɛbɛkɔrɔ den tereke. N'a sɔrɔla ko mansin b'i bolo, i bɛ se k'i ta don o kɔnɔna na. Nka ne ni nimaanaw b'a ɲɛnabɔ tan dɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a sera sa dɛ. A ma magaya wa a ma ja fana. An b'a datugu sisan k'a bila funtenimayɔrɔ la walasa a ka se ka funu. An bɛɛ kɔni b'a dɔn sɛfan bɛ kɛ pâté kɔnɔna na dɛ. An b'ale balabala kɛrɛfɛla la. An bɛna an ka sogo farisinin dabɔ sa. An b'an ka sogo sinen kɛ da kɔnɔna na. N'a sɔrɔla sogo sinen t'i bolo, k'i bɛ k'a kɛ ni sɛ de ye, a bɛɛ n'a jaabi ɲɔgɔn na, i bɛ se k'a kɛ tan cogo in fana na, baasi kelen t'a la. An b'a to fɔlɔ sogo ka ɲɔgɔn bila. Ne kɔni tɛ tulu foyi de k'a la, hali tulu den kelen ne t'a kɛ n ka sogo in na. Tuma dɔw la n'i ko k'i bɛ taa tulu fara a kan dɔrɔn, a kɛlen kɔ i ka pâté la, o b'a sɔrɔ tulu dɔ kɛlen don e yɛrɛ ka pâté la, a bɛ digi a la dɔɔnin, pâté bɛ sin ka ɲɔgɔn bila ten. Nin ye persil dɔɔnin kɛtɔ y'a la an fɛ, poivron dɔɔnin, jaba dɔɔnin, layi kun kelen bɔɲɔgɔnko, o fana cerenceren don ka fara jaba in kan. An bɛ sɔrɔ ka a lajɛ sa ka karɔti k'a la, karɔti fitinin dɔrɔn, o b'a ye ko ɲɛ kosɛbɛ wa a b'a timiya. An b'a ɲaami ɲɔgɔn na dɔɔnin u ka ɲɔgɔn bila. An bɛ sɔrɔ ka kɛfɛn mugu ko jateminɛ. An bɛ paprika mugu dɔɔnin k'a la, kɔgɔ dɔɔnin, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, ani poivre mugu dɔɔnin. I bɛ nin bɛɛ kɛ dɔ dɔɔnin de ye dɛ, sabula an yɛrɛ ka sogo in tɛ bɛrɛ ye. Miniti 10 bɔɲɔgɔnko dɔrɔn, a bɛ sin ka kɛ i n'a fɔ a ji jara. N'a ji jara dɔrɔn, an b'ale bila kɛrɛfɛ yanni an ka pâté ka funu. An bɛna an ka miɲɛmafɛn dilan, n'o ye dessert ye. Tiramisu, an bɛ n'o de kɛ. Gâteau de don, nka gâteau min don a tobilen tɛ. An bɛ nɔnɔ dɔɔnin kɛ tasanin kɔnɔna na ka sɔrɔ ka biscuit su a la sa. Nin biscuit fasugu in de ka d'ale la kosɛbɛ. Biscuit susulen ɲɔgɔn na, an bɛ sɔrɔ ka na an ka mascarpone dilannen. A b'a dɔn ne delila ka vidéo kɛ ale la o. A feereta fana bɛ sɔrɔ alimentation bɛɛ la. N'a sɔrɔla ne ta kɛcogo in ka gɛlɛn i ma, i b'a san alimentation na dɔrɔn, i b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ sɛfan den 3 bɔɲɔgɔnko ci ka ji jɛman kɛ fankelen fɛ. Nɛrɛ 3 in, an b'o kɛ an ka mascarpone sanfɛla la. An bɛ sɔrɔ ka na u don ɲɔgɔn na sa. I b'a don ɲɔgɔn na fo a ka ɲɔgɔn minɛ. Komi n y'a fɔ cogoya min na, n'a sɔrɔla mascarpone t'i bolo, a feereta ɲuman bɛ sɔrɔ supermarché la. Ee, ne ni maa nɔ, ni ne tɛgɛ kɛra k'a bɛ ja dɔrɔn, ne bɛ sin k'a munu tan dɔ ten. An ma bɔ ɲɔgɔn na koyi. An ka ji jɛman in, an bɛ sukaro kuyɛri ba ɲɛ 2 k'o la ani kɔgɔ dɔɔnin dɔrɔn. An bɛ sɔrɔ ka n'ale fana gosi f'a ka kanga. O fana na, ne b'a munu de dɛ. Ni ne tɛgɛ kɔni kɛra k'a bɛna ja dɔrɔn, ne bɛ sin k'a munu ten tɔ. O y'an ka farafinya fɛɛrɛ ye. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a selen tɛ, an bɛna a tilancɛ k'a la sisan. An b'a k'a la dɔ dɔɔnin, an t'a caya dɛ, sabula n'an ko k'an b'a caya dɔrɔn, a bɛ sin ka tɛmɛ a la an bolo ten tɔ. I n'a fɔ ne ye sɛfan min gosi, ne m'a ji bɛɛ k'a la dɛ. A ji kun bɛna caya ne ɲɛkɔrɔla la dɔɔnin dɔrɔn, ne y'ale da kɛrɛfɛla la k'a da tilancɛ dɔrɔn ma. I b'a lajɛ, n'a sɔrɔla i ka mascarpone jalen don, i bɛ se k'a k'a la, walima n'a sɔrɔla k'i y'a gosi mansin de la, o la a bɛ yɛlɛ ka ɲɛ. An bɛ mélange in kɛ bɔlini kɔnɔna na ka tila tuguni ka biscuit dɔ d'a kan ka sɔrɔ k'a laban n'an ka mélange ye. O kɔfɛ, an b'a ta k'a bila frigo kɔnɔna na ɛri 2. O de b'a to a bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ. An bɛ taa jateminɛ kɛ sisan n'a sɔrɔla an ka farini fununa. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na, an ka farini fununa dɛ. A bɛ komi a ye ɛri 1 ni tila de kɛ fununi dada la. An b'a funu jigi sisan ka sɔrɔ k'a labaara kosɛbɛ. N'a labaarala ka ɲɛ an fɛ dɔrɔn, an bɛ sɔrɔ ka n'a pɛtɛli dabɔ sa. An bɛ farini mugu dɔ furufuru an ka plateau kan ka sɔrɔ ka n'a pɛtɛli dabɔ sa. An b'a pɛtɛli k'a bɔ ɲɔgɔn na kosɛbɛ. N y'a fɔ cogoya min na, n ko n bɛna fɛɛrɛ min yira, o fɛɛrɛ in kɔni n'i ye e y'o kɛ ka hali sisan i ka pate kɔnɔna ma mɔ, e kana tɛgɛ da ne ɲɛ kan, sabula ne kɔni ye nin fɛɛrɛ in bɔ yɔrɔ yɔrɔ, ne kɔni y'a bɔ yen ka n'a da ni maanaw kulo kan dɛ. A pɛtɛlen ɲuman ɲɔgɔn na, an bɛ sɔrɔ ka n'a kuru ɲɔgɔn kan tan dɔ, i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogoya min na, an b'a kuru ɲɔgɔn kan tan tɔ. A kurulen ɲuman ɲɔgɔn kan, an b'a sɛlɛku mɛlɛku k'a wurule o k'a wurule. An ka kan na, an bɛ se k'o fɔ cogo di tan nɔ ne ni maanaw? An bɛ sɔrɔ ka n'a tigɛ tigɛ k'a kɛ kun ye, kun min bɛ bɛn an yɛrɛ ma. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne tɛ ka n ta in kun bonya dɛ. K'a wurule bɛ fɔ cogo di? Aw tɛ bo kolonkolon Musa dɔn, ale t'a kolonkolon ka taa. An bɛ sɔrɔ k'a kolonkolon sa. Ne ni ma nɔ, n ko bamanankan de bɛ to ka bɔ ne kɔnɔ. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, an b'a bɛɛ bɔ ɲɔgɔn na tantɔ ka sɔrɔ k'a dadada sa. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a baara tɔ lase. A bɔlen ɲuman filɛ nin ɲɔgɔn kan, a bɛ komi i n'a fɔ croissant. N'a sɔrɔla hali sisan i ma ne ka croissant vidéo ye, don i ka t'o lajɛ sa, o fana fɛɛrɛ ka nɔgɔn kosɛbɛ. An bɛ n'a da sisan, an bɛ farini mugu dɔɔni furufura la. N'a kɛra k'a bɛ nɔrɔ dɔrɔn, i bɛ farini mugu dɔɔni furufura la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a pɛtɛli dabɔ sa. Ne ni mana, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, kɔnɔna ni cɛ ka ɲi nɔ, aw yɛrɛ ɲɛ b'a la dɛ. An bɛ sɔrɔ ka a pɛtɛli dabɔ kun sa fo a ka ɲɔgɔn bila ka ɲɛ. N'a ye ɲɔgɔn bila, i kana n'a fɛgɛya kosɛbɛ dɛ, i t'a fɛgɛya wa i t'a giriya fana. An b'a dan hakɛ la, i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, ne ta in sera hakɛ la. An bɛ sɔrɔ ka an ka sogo k'a kɔnɔna na, ani an ka sɛfan balabalali tigɛlen ɲuman. An bɛ furushɛti kɛ k'an dɛmɛ n'a ye walasa k'a da nɔrɔ. N'a sɔrɔla k'u ka muli in b'i bolo, u b'a don min kɔnɔna na tan dɔ ka sin k'a ni da fɛrɛ a ka ten tɔ, i bɛ se k'a kɛ n'o ye dɛ. Nka ne ni maana tɔ b'a ɲɛnabɔ tan. An b'a bɛɛ kɛ tan ka sɔrɔ ka n'a yira nin dabɔ sa. An ka da sigilen ta kan, an bɛ tulu k'a kɔnɔna na. N'an ye tulu k'a kɔnɔna na dɔrɔn, ko ne ɲɛ b'a la ko tulu kalayara dɔrɔn, ne bɛ sin k'an ka pateninw ta ten tɔ k'a kɛ k'a k'a la. Ne t'a to fo tulu ka bilen cɔri. Nka n'o fasugu de ka di ye, baasi t'a la. Ne b'a fɛ ne ka pate de ɲɛ ka ɲɛ. N'i ka pate ɲɛ ɲɛna, ale de bɛ sin k'a dunni nege don maaw la ten tɔ, k'a sɔrɔ e yɛrɛ ma foyi fɔ yɛrɛ. An tɛ ɲinɛ a kɔ dɛ, an bɛ to k'a lama lama walasa a ka na taa fiɲɛ an bolo. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, a selen tɛ, an b'a bɔ sisan ka kun filanan k'a la k'a bɛɛ kɛ tan cogo in na. Komi n y'a fɔ cogoya min na, ne nin ma nɔ, aw yɛrɛ ɲɛ t'a la a ka magan cogoya min na. Ni e kɔni y'i ka pate kɛ tan k'hali sisan a jan bɛ ŋɔɲi na, tɛgɛba da ne ɲɛ b'a kan. Ale baara banna. Nin y'an ka cɔgɔn baara de ye. Ne ye n ka cɔgɔn daji ji la kabi su fɛ. Aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, fo k'a ji sanuya, an b'a goro kosɛbɛ ka sɔrɔ k'a daji su kelen. O de b'a to a bɛ se ka si an ka mixeur kɔnɔna na, sabula maa minnu bɛ kɔ kan, olu bɛ cɔgɔn jalan de sɔrɔ. An bɛna k'an ka mixeur kɔnɔna na sisan ka sɔrɔ k'a kɛ fɛn tɔw k'a la. A kɛfɛn dɔ ye tamaro ye, an b'o kɛ den 7 ye. Ne ni maanaw ye suna ye, an yɛrɛ b'o baraji dɔ sɔrɔ. N'an bɛ tamaro dun dɔrɔn, an b'a kɛ impair de ye. O tɛmɛnen kɔfɛ, ɲamaku dɔɔni fana tigɛlen don k'o k'a la. An bɛ ji sumalen ba k'a sanfɛla la. Ale jus in ka di kosɛbɛ dɛ, nka ni min farati dɔrɔn, a bɛ sin ka namaya i bolo ten tɔ. I b'a baara bɛɛ kɛ ni fɛn sumalenw de ye. An bɛ ji sumalen tɔntɔn de k'a la ka sɔrɔ k'a sin kosɛbɛ. N'a sɔrɔla ko sinikɛlan t'i bolo, i bɛ se ka taa sin mansinso la. Hali o yɛrɛ la, i bɛ fɛn sumalen de k'a la walima jinin kuruma walasa a ka na tiɲɛ i bolo. Ne ka ji in ye ji tilancɛ bɔɲɔgɔnko de ye, sabula jinin kuruma bɛna k'a la, o bɛ yɛlɛ a la, o fana bi jɔyɔrɔ dɔ kɛ jiko in na. An b'a sɛnsɛn sɛnsɛnko filanan na. Yanni an ka sɛnsɛnko filanan daminɛ dɔrɔn, an bɛ jinin kuruma kɛ an ka tasa kɔnɔna na ka sɔrɔ k'a sɛnsɛnliko filanan kɛ. O bɛ k'a ko bɔ a jɔlen ye. An bɛ sukaro kuyɛri ba ɲɛ 2 bɔɲɔgɔnko k'a la. I bɛ sukaro ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. An bɛ nɔnɔ dunni k'a la min bɛ feere 55 yan fan na an fɛ yen tan dɔ. An b'ale kelen bɔɲɔgɔnko k'a la. O kɔfɛ an bɛ sɔrɔ k'a don ɲɔgɔn na sukaro in ka yeelen. Ne kɔni ma sukiri vani kɛ n ta la dɛ, sabula nin yɛrɛ kasa bɛ ne bɔ. Baara ɲɛna, an b'a k'an ka vɛriniw kɔnɔna na sisan walima bidɔnni kɔnɔna. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la, nin tɛmɛnen kɔfɛ, ne bɛna nanaye dɔɔni fili fili a sanfɛla la ka sɔrɔ ka taa tasa k'a bila congélateur kɔnɔna na walasa a ka na tiɲɛ an bolo. N'i y'a dɔn k'i ka frigo bɛ suma kosɛbɛ, i bɛ se k'a bila frigo kɔnɔna na. An bɛna an ka tiramisu min tɔ kɛ ka sɔrɔ k'ale labɛn. Nin ye kakao mugu de kɛtɔ ye a sanfɛla la tantɔ. Ale de laban bɛ kɛ ni kakao mugu ye. I tɛ kakao mugu k'a la ka sɔrɔ k'a bila frigo kɔnɔna na dɛ, i b'a bila frigo kɔnɔ a ka ɲɔgɔn minɛ de fɔlɔ ka sɔrɔ ka kakao mugu k'a la. Nin y'a parilen yan fɛ, ale fana ko banna sa. N'a sɔrɔla i tɛmɛsenna don, i abonné sa walasa ko caman ka na fɔ i kɔ. Ni video in jara aw ye, aw bɛ se k'a bila ka taa aw ni maanaw kun. K'aw ni hɛrɛ bɛɛ, Ala k'an si jɔ ka don wɛrɛ makɔnɔ.